TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu an b'o lase aw bɛɛ ma nin sangada in na an b'a yira aw la k'a fɔ bi sibiri dɔ in na nin ye aw ka tile kunnafoni kɛnɛ sigilen sen kan bakurubaw an bɛna olu ta k'olu di aw ma ka sɔrɔ ka a walawala. Kidal dugu n'o bɛ tali kɛ Mali kɔnɔ fana wari caman taara kuma don ka bɛn décembre kalo tile 15 ma sufɛlaw la n'a kɛra sababu ye ka maa caman jogin san naani kɛlɛ n'o ye kɛlɛ mun bɛ Sudan jamana kɔnɔ n'a kɛra sababu ye jamanadenw caman ye jamana bila an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa miliyɔn 2 a yiralen don k'a fɔ u kelen don k'u sigiyɔrɔ bila fɔlɔ. Mankan kura o nana sɔrɔ kunun juma don décembre kalo tile 15 Palestine jamana kɔnɔna la. An b'a yira aw la k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnyan fana kɛrɛnkɛrɛnnen la Kidal mara la bingani wale dɔ taara i b'a ye k'a fɔ ka maaw sɛgɛrɛ maa caman olu sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ a kunnafoni bɛ boloda mun kan an ka lajɛ. Kidal n'o bɛ tali kɛ Mali kɔrɔnyanfan ka taa baniyanfan fɛ bingani wale caman nana kɛ kunun juma don ka bɛn décembre kalo tile 15 ma wuladayanfanw fɛ ka don sufɛlaw la a yira k'a fɔ o ni ka kɛlɛkɛdencɛ minnu bɛ yen u ka kɛlɛkɛdencɛ kelen o sɛbɛkɔrɔ joginna n'i ye nin waleya ta k'a lajɛ jɛkulu ma sɔrɔ fɔlɔ minnu y'a yira ko olu ka waleya don nka kɛlɛ in kɔni a juguyara wa a kuntala janyana fana Minusma olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ babanci ninnu u bolila n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ye bingani waleba ye Kidal mara la ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la n'o tɛ an bɛ se k'a fɔ kabini ɲinan san daminɛra ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kidal fɔlɔ olu nana a sɛbɛnciya k'a fɔ bingani wale 4 de taara k'u sɛgɛrɛ a bɛɛ kɛra wagati kelen ka taa k'u ka maaw sɛgɛrɛ u jabala la o la n'i y'a jateminɛ wagati min na u nana kari ɲɔgɔn na a fɔra a kɛra jumadon sufɛ de nɛgɛ kaɲa 20 wagati o dala gosilen wagati min na RFI maaw ye wele bila Kidalikaw ma k'olu ɲininka dɔw y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ u ye mun kɛ a la ka ca ni lɛrɛ 1 ani dɔɔni ye bamanci ninnu u tun bɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ u ni ka maaw kelen don ka yɔrɔ mun minɛ ni an b'a fɔ ma ko checkpoint u tun bɛ fɛ ka tɛgɛ kɛ yen yɔrɔ de la o bɛ tali kɛ u ka dugu dondaw caman na o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u ni maa ninnu karila ɲɔgɔn na a guwanna kosɛbɛ o la a yira k'a fɔ hali Kidal dugu yɛrɛ kɔnɔ u ka yɔrɔ mun bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw jabala ye kɛrɛnkɛrɛnnen la o ni jabala u ye bingani wale ta ka yen yɔrɔ fana sɛgɛrɛ mugu cimankaw nana mɛn yen nɔ wa sɔrɔsiw n'o ye Minusma sɔrɔsiw ye k'olu t'u ka yala la u ye mugu ci olu fana la n'i y'a jateminɛ tuma o tuma ni sɔrɔsiw i b'a ye k'a fɔ ni waleyaw y'u sɔrɔ u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bamanci ninnu gɛn ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na bamanci ninnu marifa jugu de b'u bolo wa tuma dɔ la yɛrɛ u bɛ na mobili mun na an k'a ma ko pick-up dɔw yɛrɛ fana bɛ na moto la a caman na ni kɛlɛ cɛn'u bolo u bɛ boli de nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bingani wale 4 o ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen na wa u ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka o ni maaw tila n'u tilala dɔrɔn fanga bɛ dɔgɔya o la mun ye Faransi sɔrɔsiw n'o ye barikani ye olu ye o ni sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don nin ko in na koyi hali u ka pankuru olu yɛrɛ wulila ka cari Kidal dugu kɔnɔna la walasa ka se ka ni bamanci ninnu gɛn cogo min na walima k'u bɛɛ fa. San 4 kɛlɛ Sudan du Sud olu b'o de kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ jamanadenw yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲini ka na jamana bila wa maa miliyɔn 2 olu de ye u sigiyɔrɔ bila ka boli ka taa yɔrɔ wɛrɛw la walasa i b'a ye k'a fɔ u bɛ se ka kisi bingani walew ma cogo min na an ka kunnafoniw lajɛ. kɔsani na diɲɛ kɔnɔ jamana mun ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'o kɛra ka bɛn juillet kalo ma san 2011 o de ye Sudan du Sud ye nka kabiri décembre kalo san 2013 jamana in bɛ kɛlɛ kɔnɔna la n'o ye yɛrɛdama kɛlɛ ye politikiko ani siya wolomako kɛlɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛmaa mun bɛ yen n'o ye Salva Kiir ye ani a ka dangankɔrɔ n'o ye Riek Machar ye a kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ ka jamana bila a sen kelen kan sabula n'i y'a jateminɛ jamana ɲɛmaa danga ale gɛnna ka bɔ jamana ɲɛmaa danga la ka sabu ka y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaya ko bɛ ale yɛrɛ ye ni maa ninnu o bɛɛ bɔra parti politique kelen na n'o ye mouvement populaire de libération du Soudan ye olu mun ye wulikajɔ boloda walasa yɛrɛmahɔrɔnya bɛ se ka taa cogo min na ni cɛ 2 ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ siya kelenw tɛ
kelen o ye dinga ye, filanan o ye nuyɛri ye. O la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu de kelen don ka kɛlɛbolo sigi sen kan u ni ɲɔgɔn cɛ, sabula ko kɔrɔ dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kunu ka bɛn décembre kalo tile 15 ma, o bɛ tali kɛ san 4 dafalen yɛrɛdama kɛlɛ la Sudan-du-Sud jamana kɔnɔ, yɛrɛdama kɛlɛ mun ni a sigilen don politiki ko ani diinɛ kow kan, wa i b'a ye k'a fɔ ani siya kow kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛma n'o ye Salva Kiir ye ani maa mun tun bɛ a nɔ labila n'o ye jamana ɲɛma danga ye. O la n'i y'a jateminɛ maa 10 ɲɔgɔnna olu de nana bɔnɛ u ni la, maa miliyɔn caman olu y'u sigiyɔrɔ bila. Mun bɛ se ka fɔ nin na n'i ye farafinna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɛlɛ maa hakɛ mun n'o o bɔra nin yɔrɔ in na ka taa yɔrɔ wɛrɛ la, a yɔrɔ ka dɔgɔ mun ɲɔgɔnna kɛra fɔlɔ. Sudan-du-Sud n'i y'a lajɛ jumadon ka bɛn décembre kalo tile 15 ma n'o ye kunu ye, u donna u ka san 5 kɔnɔna la yɛrɛdama kɛlɛ ko don. O ni ani i b'a ye k'a fɔ jɛkulu caman olu kelen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛmaw ani maa minnu da bɛ nin ko in na, u ka wuli k'u jɔ walasa gɛlɛya mun bɛ maaw kan u ka se ka o wuli ka bɔ yen cogo min na. O la u y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'a yira ni maa ninnu na kɛlɛ mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka dabila cogo min na, sabula kɛlɛ a kɛlen don ka kɛ sababu ye san 4 in kɔnɔna la Sudan-du-Sud maa t'a dɔn yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a ko laban bɛ na kɛ cogo min na. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ maa hakɛ mun n'olu bɔnna u ni la o ma sɔrɔ ka da dɔn fɔlɔ, walima minnu joginna o ma sɔrɔ ka da dɔn fɔlɔ, nka bɛɛ kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ wuli ka jɔ kan ka kɛ joona joona walasa nin gɛlɛya in ka se ka ban, diɲɛmaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, n'o tɛ n'a ko taara ka dan kɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɛlɛ a bɛ sɔn ka juguya ka tɛmɛ diɲɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kan. RDC Congo siraban kasara dɔ nana kɛ, a siraban kasara juguyara kosɛbɛ, maa 18 olu de bɔnɛra u ni la, wa maa caman fana bɛ yen olu joginna, dɔw yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ. An ka kunnafoniw lajɛ. Sira nana maa faga tuguni dɛ République démocratique du Congo kɔnɔna la n'o ye Congo RDC ye. Sɔgɔmada joona fɛ n'o ye kunu sɔgɔmada ye, maa 18 olu de bɔnɛra u ni la siraban kasara dɔ senfɛ n'o nana kɛ u ka siraba mun bɛ yen n'u k'a ma route nationale 3 n'o bɛ tɛmɛ Bukavu ani Kisangani fɛ, ni olu ye yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ mara mun fɛ an k'o ma ko Buyankiri, ale bɛ u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ. Maa 20 ɲɔgɔnna i b'a ye k'a fɔ olu de joginna nin kasara in senfɛ, o maa 20 maa 8 ayiwa olu kɔni ta tiɲɛ yɛrɛ la ka jugu kosɛbɛ. U ka mobiliba n'o ye camion ye, Mercedes de don, n'o ye Mercedes Benz ye, minɛnw de tun bɛ a kɔnɔ ani maaw. Bukavu a tun kun dalen don Buyankiri de kan. O mobili nana bɔ ka bin ka sababu kɛ sira in tiɲɛna, a man ɲi kosɛbɛ dɛ, sira in man ɲi yɛrɛ de, sira in tiɲɛna. O la maa minnu n'olu ye mobili bolilaw ye minnu bɛ nin sira in kan, dɔw y'a yira k'a fɔ tiɲɛna gɛlɛya yɛrɛ de b'o olu kan. Nin yɔrɔ in bɛ République démocratique du Congo a kɔrɔnyanfan de fɛ, bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don sira in, dɔ de bɛ ka fara a tiɲɛ kan sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na. N'i ye siraban kasara ta k'a lajɛ Congo jamana kɔnɔ tuma caman maaw bɛ bɔnɛ u ni la, dɔw y'a yira k'a fɔ boloko damatɛmɛ o de bɛ na ni kasaraw dɔ ye, dɔw fana y'a yira k'a fɔ sira ninnu tiɲɛnen don, o fana bɛ nana ye tuma dɔ la hali maaw bɛ u ka mobili fa k'a dama tɛmɛ, tuma dɔ la o fana bɛ na ni siraban kasara ninnu ye. Palestine jamana kɔnɔ mankan kuraw olu nana ye i b'a ye k'a fɔ kunu jumadon sɔgɔmada fɛ u ka jamana kɔnɔna la, o b'a yira k'a fɔ nin ye ko wɛrɛ n'o ye ko kura wɛrɛ bolodalen i b'a ye k'a fɔ Palestine ko la, sabula nin ko in n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a mankan kumaw ka ca kosɛbɛ. A kunnafoniw an ka jɛ k'a lajɛ. Bɔlɔn kɔnɔna yɛrɛ la u ka kogo in yɛrɛ kɛrɛfɛ mun kelen don k'u fara maa 10 ɲɔgɔnna n'o ye Palestinikaw ye Bethlehem, olu de bɔra kunu jumadon k'u ka seliw kɛ. Ani y'a jateminɛ Israël sɔrɔdasiw olu tun bɛ nin yɔrɔ in na yen sani u ka seli misiri kɔnɔ u taara seli Israël sɔrɔdasiw de kɛrɛfɛ. Jérusalem o de ye Palestine faba ye, nka Palestinikaw tiɲɛna u tɛ se ka don dugu in kɔnɔ dɛ. Israël sɔrɔdasiw olu ye jateminɛ mun kɛ maa 600 i b'a ye k'a fɔ olu de nana ka se ka nin ko sabati cogo min na n'o bɛ tali kɛ bande de Gaza la walima Cisjordanie, wa maaw dɔ kelen k'u ka nisɔngoya yira o de nana bayɛlɛma ka kɛ i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Miniti damadɔni tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na seli banna dɔrɔn denmisɛnninw dɔw yɛrɛ tun kelen don k'u ɲɛda datugu
olu de nana i b'a ye k'a fɔ gabakurun ani fɛn caman fili Israel sɔrɔsiw ma o yɔrɔ bɛɛ Israel sɔrɔsiw olu fana nana ka na grenadiw ani gaz lacrymogène ko fili ni maa ninnu kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɔrɔsiw kɔni ye dagakisɛ bilen sigi palestinikaw da la u seginna basigi nana dɔɔni nka kɔfɛ tuguni miniti damadɔni u tilala ka n'a daminɛ tuguni wa o senfɛ u ye lɛrɛ caman de kɛ ɲɔgɔn na ni ye bingani wale in ta k'a lajɛ o sɔrɔla mun fɛ États-Unis de y'a yira k'a fɔ ko Jérusalem ka kɛ Israel faba ye mankan kura yɛrɛ a bɛɛ sɔrɔla o de senfɛ. farikolo ɲɛnajɛ an bɛna olu kunnafoniw di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ Faransi olu ka championnat n'o ye Ligue 1 ye o dulanciw dɔ bolodara kunun jumadon AS Monaco olu ni Saint-Etienne tun bɛ ɲɔgɔn na AS Monaco ye sebaya sɔrɔ Saint-Etienne kan 4 ani kanangolo an ka kunnafoniw lajɛ. Dulancitɔ mun bɛ ni an kama AS Saint-Etienne a k'u ka gɛlɛ u bolo dɛ wa ayiwa hali u k'u yɛrɛ sɔrɔ u n'o wagatiw ka jan kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ nin binkɛnɛ tigilamaaw ye sabula u ka maillot y'o de ye o la n'i y'a jateminɛ u ni Monaco kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la u tun fanga ka dɔgɔ Monaco kɔrɔ Monaco y'u minɛ k'u ba de bɛ dasi 4 ani kalangolo f'u ka dolanci kɛnɛ sanfɛ Siribe Lemar Fabinho ani Keita olu de nana cɛlu lama n'i y'a jateminɛ Stéphane Ruffier ale fana gɛnna k'a sababu kɛ ale taara jalatigɛbaga sabanan de kɛrɛfɛ k'a yira k'a fɔ ko Fabinho ka cɛlu ko wa ko cɛlu tɛ ko namara b'a la a y'o kuma mun fɔ o de kɛra sababu ye n'a ale gɛnna Monaco i b'a ye k'a fɔ olu kɔni kelen don ka tɔw dan fɔlɔ Saint-Etienne olu kɔni tiɲɛna an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kow bɛɛ ɲɛ tununnen don olu la Monaco yɛrɛ ma jagoya yɛrɛ koyi sisan nɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u kelen de bɛ jɔyɔrɔ 2nan na Ligue 1 kɛnɛ sanfɛ n'o ye Faransi championnat ye u ka sebaya tɛmɛnen kɔfɛ Saint-Etienne ka 4 ani kanangolo n'o kɛra jumadon n'o ye kunun ye u ka tile 18nan dolanciw kɔnɔna la wa Lyon ni Marseille u kelen don k'olu de dan fɔlɔ olu dun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ karido o wuladaw fɛ o la mun ye Monaco ye sa i b'a ye k'a fɔ u bɔlen novembre kalo kɔnɔna la novembre kalo gɛlɛyar'u ma dɛ kabiri u bɔr'o kɔnɔna la dɔrɔn u bɛ ka sebaya de sɔrɔ k'o tugu ɲɔgɔn na nin y'a sabanan de ye u kelen ka mun tugu ɲɔgɔn na a fɔlɔ u ye tɔrɔyi dasi 3 ani 2 o bɛnna décembre kalo tile 9 ma wa u ni kan fana u ye ɲɔgɔn sɔrɔ arabadon u ka jɔnjɔn kɛnɛ kan n'o ye coupe de la ligue u y'olu dasi 2 ani kanangolo kuru 3 de bɛ u ni Olympique de Lyon ani Olympique de Marseille ni ɲɔgɔn cɛ nka PSG fana n'o ye Paris Saint-Germain olu fana kelen don ka Monaco dan ni kuru 6 ye. An balima TV Anwar filɛbagaw kunnafoni minnu tun bɛ an bolo k'u di aw ma o de ye ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kura min mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔna la aw k'an bɛn.